Bi tɛnɛ avril kalo tile 7 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔsira kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Ni wagati in na a gɛlɛyalen bɛ Mali ni Algérie kɔni jamana ale ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ o siratigɛ la an ka jamana marabaaw olu kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ yira k'a fɔ ko u bɛ kunnafoniya da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko marisi kalo tile 31 su ka dugu jɛ avril kalo tile fɔlɔ san 2025 an ka kɛlɛkɛcɛw ka drone min ni ale bɛ yen nɔ n'a ale bugunnatigɛ yɛrɛ kɔni ye TZ 98 D ye a pankurun kɔni ale bɔra ka bin Tinzaouatène ni ale bɛ Abeibara lamini o la Abeibara bɛ Kidal marabolo o la k'a yira k'a fɔ ko nin pankurun in yɛrɛ kɔni ale binna Mali ale ni Algérie dancɛ dugu kɔni o la pankurun in binnen teliya la sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni olu daminɛna walasa ka se k'a dɔn fɛn min kɔni ale kɛra sɛgɛsɛgɛli jaabi o y'a yira k'a fɔ ko pankurun in yɛrɛ kɔni ale binna Mali ni Algérie dancɛ dugu o de la k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye pankurun ye ni o ye drone yɛrɛ kɔni ye ale binni kɔni na fɛn min ye Algérie jamana ye olu y'a yira k'a fɔ ko olu de kɔni kɛra sababu ye ni ka Mali ka nin pankurun in kɔni ni ka ale bin k'a sababuya kɛ ko pankurun in kɔni munumununa olu ka jamana ale sanfɛla de la an ka jamana marabagaw u y'a yira k'a fɔ ko nin kuma in kɔni ko tiɲɛ kuma kɔni o tɛ k'a sababuya kɛ sɛgɛsɛgɛliw olu y'a yira k'a fɔ ko pankurun in kɔni a ma pan Algérie jamana kɔni ale kunna ko n'a y'a sɔrɔ ko pankurun in kɔni panna Algérie jamana kunna u kana ni daluya ye daluya min b'a yira k'a fɔ ko an ka pankurun panna u ka jamana kunna lɛrɛ 72 kɔfɛ u ma na ni jaabi an ka jamana marabagaw olu kɔni ye kunnafoniya ni ka o di u y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye Algérie kɔni ale ma jɛ ni jamana an ka jamana kɔni ka bolodiɲɔgɔnmaya baara siraw olu ye o b'a yira k'a fɔ ko janfa kɔni de ko bɛ u kɔnɔ ka ɲɛsin anw ka jamana o ma pankurun yɛrɛ kɔni y'a ye de k'a fɔ ko fɛn min ye banbagaci wale tigilamaw ye olu kɔni tun kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan ni ka o de kɛ n'u kan ka waleya jugu dɔw kɔni ta ka anw ka jamana o de sɛgɛrɛ Algérie ye o de ye ni ka anw ka pankurun kɔni ka ale susu nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka jamana ka jaabi laban o de ye ko an ka lasigiden min bɛ Algérie jamana o kɔnɔna la o ka segin ka na ani an ka jamana kɔni y'i sen bɔ état major ka fara ɲɔgɔn kan min ni a bɛ wele ko CEMOC u y'u sen bɔ o la teliya la ka tila tuguni ni ka damakasi sɛbɛn ka o don Algérie juguya o la fɛn min ye ko binkanni wale kɔni taara ka anw sɛgɛrɛ Algérie jamana kɔni o fɛ an ka jamana marabagaw u y'a yira k'a fɔ ko Algérie kɔni ni binkanni wale in ta de ka ɲɛsin anw ka jamana ma bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna ko wa Algérie ye jamana ye jamana min ni ale kɔni bɛ banbagaci wale tigilamaw ni ka olu kɔni de kɔkɔrɔma don u b'a fɛ ka kɛlɛ kɔni ni ka o wuli sigiɲɔgɔnma fila kɔni olu ni ɲɔgɔn cɛ o la an ka jamana marabagaw u y'a ɲini Algérie jamana marabagaw fɛ u ka fara ka banbagaci wale tigilamaw olu kɔkɔrɔma don k'a sababuya kɛ olu kɔkɔrɔma don sababu la a bɛ se ka bɛnbaliya ni ka o sinsin ka kɛlɛ kɔni ka o yakubaya jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ jamana marabagaw ko k'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko Algérie ye nin baara min kɔni kɛ o tɛna anw ka jamana ɲɛmaa ni o ye général des armées Assimi Goïta ye ka ale kɔni bɔ a taabolo o kɔni kan a bɛ waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka jamana in kɔni ni ka ale sinsin a sinsincogo ɲuman kɔni o la o baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ka finitigilakaw kɔni ye banbagaci wale tigilamaw ni ka olu kɔni susu ka u to u dagayɔrɔ la Tinzaouatènekaw olu fɛ yen nɔ a baara kɔni bɛ to sen na fo ka taa fɔ ko dankarila banbagaci wale tigilamaw olu la tuma min na ka kɛ ni Algérie ka binkanni wale ka ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma n'u ye an ka jamana ka drone kɔni ni ka o lajigin a siratigɛ la AES jamana ni o ye Mali ni Burkina ni Niger ye a jamana ɲɛmaaw u y'a yira k'a fɔ ko ni binkanni wale min taara ka anw ka jamana o sɛgɛrɛ a taara ka olu fana ka jamana de sɛgɛrɛ Mali ni Burkina ni Niger ka lasigiden min bɛ Algérie jamana ale kɔnɔna la ko u bɛɛ lajɛlen ka segin ka na ɲɔgɔn ye baaraw olu bɛ sen na walasa ka se ka ko tɔw ni ka olu ɲɛdɔn AES jamana ni o ye Mali ni Burkina ni Niger ye a jamana ɲɛmaaw u y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye binkanni wale min ni Algérie y'a ta ka anw ka jamana ale sɛgɛrɛ ni o ye k'an ka kɛlɛkɛcɛw ka pankurun ni o ye drone ye ka o kɔni ni ka a lajigin fɛn min ye Mali ni Burkina ni Niger ka lasigiden minnu sigilen bɛ Algérie jamana o kɔnɔna la k'u bɛɛ lajɛlen ka segin ka na nin pankurun in kɔni ale binni Algérie fɛ a ma kɛ Mali ni Burkina ni Niger jamana ɲɛmaaw ka fɛlako ye fiyewu ka kɛ ni kalo kelen diinɛ tigilamaw olu ka labɛnni ye ka binkanni wale ta ka anw sɛgɛrɛ o baara sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na. Karɔgɛlɛn diinɛ tigilama caman de bɛ yen nɔ ni dankarila olu la karidon ni o bɛnna avril kalo tile 6 san 2025. Kunnafoniya dira an ka finitigilakaw ka kunnafonidiso fɛ ni o ye DIRPA ye. A siratigɛ la, u y'a yira k'a fɔ ko dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Sereginda, Sereginda ale ni Sevare ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 18 o bɔɲɔgɔnko de don. Karɔgɛlɛn diinɛ tigilama ninnu yɛrɛ kɔni tɛgɛ dara u kan. A maa dɔw bɛ wele ko Abdu Mariam ka taa se Alayi Bori, Abdula Jahabira ka taga se Musa Alayi ma, Ama Bori. Ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛgɛ dara olu kan. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ko ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili sigi k'a sababuya kɛ banbagaciwale tigilama ninnu mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ, u bɛ don u nɔfɛ ni ka u labɔ. FLA maaw ka commandant ni o ye Ikanana Aga Atayɛri, ni bɛɛ b'ale wele ko Inki Nana, ale kɔni minɛna finitigilakaw olu fɛ ni o ye AES finitigilakaw ye, kɛrɛnkɛrɛn sa Niger taw, k'a yɔrɔ la k'a fɔ ko fɛn min ye Bayi Aga Mohamudu ye, a n'ale kɔni tun tɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Inki Nana ale tun ye Mali finitigilaka dɔ de ye ni a kɔni bolila ka taa i yɛrɛ sɔrɔ FLA maaw olu fɛ yen. Nin waati in na, tɛgɛ kɔni dara a kan. Bolimafɛn dɔ ni ale tun bɛ ka bɔ faba kɔnɔ ni ka i kunda ɲɔnɔ kan, bolimafɛn yɛrɛ kɔni tasuma wulila ale la sibiridon avril kalo tile 5 san 2025, ka kɛ ni Marakala bɔda yɛrɛ kɔni o ye. Seere olu y'a yira k'a fɔ ko tasuma in yɛrɛ kɔni bɔyɔrɔ o ma dɔn, nka nin wagati in na maa kɔni ma bɔnɛ a ni na, nka bololaminɛn caman olu kɔni tiɲɛna. Kunu kari ni o bɛnna avril kalo tile 6 ma san 2025, sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 8 o wagati, cɛ dɔ n'ale si bɛ t'i jɔ san 35 la, ale kɔni k'a to mɔni na wagati min na a ka kurun fitinin yɛrɛ kɔni na, fɛn min ye Mali ye, o de kɔni bɔra ji la ni ka a n'a ka kulun kɔni bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ji la. Nka mɔnikɛla in yɛrɛ kɔni a ni ma to a la k'a sababuya kɛ a jɛɲɔgɔn olu y'a labɔ ji la teliya la ni k'a ta ka taa n'a ye Dire lapitaniso kɔni o la. Dɔgɔtɔrɔw olu y'a yira k'a fɔ ko a kɔni joginna a kamankun ani a sen kɔni o de la. An bɛ taa seko ni dɔnko bunakun ale kan jumadon ni o bɛnna avril kalo tile 4 san 2025. Festival Ola ma u ye kunnafonidilaw ni ka olu wele musée kɔni ale kɔnɔna la ni ka kunnafoniya da kunnafonidilaw olu tulo kan k'a fɔ ko Festival Ola baaraw olu bɛ daminɛ avril kalo tile 11 natɔ ka taa se a tile 12 o ma. A bɛna kɛ musée national la ale kɔnɔna la. Fɛn min ye festival in sira la sa, concert olu bɛna k'a kɔnɔna la ka taga se exposition olu ma ni o ye jayiraw ye, kuma falen falenw bɛna k'a kɔnɔ ani baaradegew fɛnɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ a kɔnɔna la. Ɲinan ta y'a ta ko 8nan ye, o bɛna bila minɛn min kɔnɔna la sa, o de ye taama ni badenya ye. An bɛ taa Jitumukaw olu fɛ yen nɔ. Jitumu Jɔsa Samake min ni ale kɔni bɛ festival ngɔnijigiso ni ka o labɛn san o san, ɲinan ta bɛna kɛ a tako 14nan ye. A bɛna daminɛ avril kalo tile 11 ka taa kuncɛ a tile 13 la san 2025. A bɛna kɛ Dabugukaw olu fɛ yen nɔ Jitumu. Nin baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la, seko ani dɔnko olu bɛna yira a kɛnɛ kan, o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw. An bɛ to seko ni dɔnko bunakun kan halisa. Fɛn min ye Mandemasa production ye, ale ni arajo dakan ma u bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san ni ka ɲɛnajɛba min ni ka o kɛ musolakaw olu tɔgɔ la ni o ye concert baroni ye. Ɲinan ta o kɛra avril kalo tile 5 san 2025 palais de la culture ale kɔnɔna la. A kɔnɔna la, a bɛ muso cɛsirilen 8 ni ka olu ta ka jɔnjɔn di olu ma n'an k'o ma ko trophée jɛnɛkala. Ɲinan ta kɔni na sa, o kɛra avril kalo o kɔnɔna la. San tɛmɛnenw na a bɛ kɛ mars kalo de la k'a sababuya kɛ o ye musow olu tɔgɔ la kalo o ye. Nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen la sa, a labɛnba Maji ni o ye a sponsor officiel ye, olu kɔni ye u ka tirage belebele ni ka o kɛ a kɔnɔna la. Tirage min yɛrɛ kɔni ni motow ni cadeau caman olu dira ni ka a kuncɛ ni mobili yɛrɛ ye. O mobili in yɛrɛ kɔni Mandemasa de kɔni ye o tile ni ka o di. An bɛ dugawu kɛ Ala ka san caman ta ni ka olu yira an na. An ka Artiste ba min bɛ yen nɔ, ni ale bɛ wele ko Amadu Bagayogo, ni an dabama ka wele sera ale ma juma tɛmɛnen ka si to san 70 o la, maa ba yirika caman de kɔni bɔra karidon an ka faaba kɔnɔna la ni ka taa Amadu Bagayogo ka ale bila a dayɔrɔ laban kɔni o la. U ye a ka janajaw yɛrɛ kɔni kɛ a ka du kɔnɔna yɛrɛ kɔni o de la. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka badabada dali nɔgɔya a ye, Ala ka anw yɛrɛ ɲa ni ka an ta doni makɔnɔ, ka dugawu kɛ a furumuso yɛrɛ ye, Ala ka lasigi kɛ a ye, Ala ka limaniya di a n'a kɔmɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen ma. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de ye bi, ni k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na. Aw k'an bɛn sini, inshallah, kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.